Aw ni yang ma bita an bena poulet rôti sans four de kɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na. Aw bismila. An mago bɛ jɔ persil, poivron ani layi dɔɔni. An b'olu si ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a baara tɔ kɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. Ne ka layi ye den 4 bɔɲango ye. Olu sinen ɲuman an bena nafɛmugu k'a la. Ɲamakumugu dɔɔni n'a sɔrɔla a kɛnɛ b'i bolo o tɛ baasi ye. Garimugu dɔɔni n'o ye cuiri ye. I be nafɛmugu ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma. Poivre mugu dɔɔni ani coriandre mulu. An be sɔrɔ k'a dafa ni kɔgɔ ye k'a ɲaami ɲɔgɔn na sa ka sɔrɔ k'a k'an ka sɛ kolen jɛlen pasi. N'i b'i ka sɛ ko dɔrɔn i b'a ko ni nemurukumuni ye. O de b'a to nɔgɔlan kasa minnu bɛ tugu a nɔfɛ olu bɛ bɔ a la. An b'a daminɛ fɔlɔ k'an ka sɛ mariner. An ka sɛ marinenen ɲuman waasa ja ka kolokolo an ka sɛ la, an b'an ka sɛ sogin dɔɔni ni muru ye walima i yɛrɛ bɛ cure-dent dɔ ta i b'a sogin n'a ye. O b'a to an ka marinade bɛ don a kɔnɔna na ka ɲɛ. An bɛ continuer k'an ka marinade k'a la k'a mariner fo k'a ɲɛ. Sɛ marinade bɛ ban ka kolokolo a disibu de la. An bɛ disibu an b'o sogin k'a ɲɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka marinade dɔw don o yɔrɔ la fɔlɔ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na. O b'a to marinade b'o yɔrɔ timiya. Ni i ɲinɛna o yɔrɔ kɔ n'a jenina k'a ban kuma dɔw la f'i ka sɔsini bɔn o yɔrɔ de kan walasa i ka se k'a dun. Basabu ale bu ka girin komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an b'a kɛ tan cogoya in de la. Maa minnu tɛ vinaigre ni moutarde fɛ aw b'aw ta dan nin cogoya ma nka ne bɛna vinaigre dɔɔni ani moutarde dɔɔni fara n kan. Sabula kuma caman bɛ commentaire dɔ sɔrɔ u b'a fɔ ko k'olu ti moutarde fɛ koyi ani vinaigre. Aw b'aw ta dan nin yɔrɔnin na i n'a fɔ n y'a dab'a kama tan cogoya in na. Ne bɛna moutarde dɔɔni fara a kan ani vinaigre o ka di anw da kosɛbɛ. An bɛ moutarde dɔɔni cuillère ba ɲɛ 1 bɔɲango ani vinaigre dɔɔni an b'o fara a kan nin yɔrɔ in na. An bɛ moutarde ni vinaigre k'a la kosɛbɛ waasa olu ja n'u kasa ka kolokolo a la k'a ɲɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a bila kɛrɛfɛla la. An tɛ ɲinɛ sɛ kɔnɔna kɔ dɛ. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne bɛ ka to ka n tɛgɛ don a kɔnɔna na. N'a y'i ja i bɛ se ka légume tigɛ yɛrɛ dɔɔni k'a k'a kɔnɔna na. O fasugu modèle fana n'Ala sɔnna ma an bɛna o fana kɛ inshallah. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a marinena k'a ɲɛ an b'an ka da sigi sisan. N'a y'i ja i bɛ se k'a bila yen dɔɔni dɛ. An bɛ beurre de k'a kɔnɔna na n'a sɔrɔla beurre t'i bolo i bɛ se ka kɛ tulu ye nka beurre fana b'a tɔ kasa timiya k'a kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la beurre yelenna. An b'an ka sɛ ta sisan k'a bila a kɔnɔ ka beurre in kɛ k'a jeni kosɛbɛ. An b'a to yen a k'a jeni k'a ɲɛ dɛ. Sabula an b'a fɛ diya de ka kolokolo a la ani fana an ka sɛ ɲɛ ka ɲɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na aw ɲɛ t'a la a jenina fo k'a ɲɛ. An bɛ kɛrɛ, kɔ, fan fila an b'a fan 14 bɛɛ lajɛlen de jeni. An bɛ to k'a munumunu an ka da kɔnɔna na waasa tulujini ka kɛrɛ ninnu sɔrɔ ani fana da kalaya o ka se kɛrɛ ninnu ma kosɛbɛ. I b'a kɛ k'a ɲɛ dɛ. O de b'a to a bɛ ɲɛ fana an bolo kosɛbɛ. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne bɛ k'a to tulu in ka se ka fan bɛɛ sɔrɔ k'a jeni k'a ɲɛ. O de b'a to an ka sɛ ɲɛɲɛna bɛ ɲɛ wa beurre fana kasa bɛ kolokolo a la k'a ɲɛ. O b'a tɔ timiya an da. Komi an bɛɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne ta in sera dɛ aw yɛrɛ ɲɛ t'a jeni cogo la. An b'a ta ka bɔ da kɔnɔna na sisan k'an ka da kɔnɔna finman fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ an b'olu bɛɛ saani ka bɔ a kɔnɔna na ka tila tuguni ka segin ka na sɛ in k'a kɔnɔna na kun. An ka marinade ɲagaɲagani tɔ min tora an bolo an b'o kɛ a sanfɛla la o b'a tɔ ɲɛ kosɛbɛ an bolo. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na ji litiri kilancɛ bɔɲango k'a la. Komi n y'a fɔ cogoya min na ne ta in ye tubabu sɛ ye a mɔ ka di. N'a sɔrɔla an yɛrɛ de ka sɛ don i bɛ ji litiri 1 k'a la dɛ. Basabu an ka sɛ ninnu ka tɛ ka gɛlɛn dɔɔni. Tubabu sɛ barikaba t'o la. An bɛ barama bug'a da la. N'i y'a dɔn k'i ka barama ko funteni bɛ bɔ a fɛ kosɛbɛ a da nɔrɔ. I n'a fɔ ne ta in filɛ nin cogoya min na funteniba tɛ bɔ a fɛ. An b'a bila ka tobi miniti 45 nka i kana na ɲinɛ a kɔ dɛ n'a sɔrɔla i y'a da nɔrɔ kɔni. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye miniti 30 selen aw ɲɛ tɛ ji tɔnin n'a kɔrɔ. Donc i b'a jateminɛ dɛ ɲani kuma dɔw la a bɛ sisi i bolo. Furu tɛ o. Hali furu yɛrɛ bɛ sisi nka n'i ye hakili to a la kosɛbɛ a tɛ sisi. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na n b'a munumunu ka ji in ta k'o bɔn sanfɛlanin kan. Kuma dɔw la n'i y'a dayɛlɛ tellement que funteni bɛ kolokolo a da la
Fa kɔ bɛ tobi n'i y'a dɔn i ka daga bi fiɲɛ labɔ kosɛbɛ dɔrɔn a da nɔrɔ kana n'a jateminɛ yɛrɛ a da nɔrɔ i kana wo foyi d'a ma a yɛrɛ bɛ bɔda sɔrɔ a yɛrɛ ye an b'a datugu kun ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ji ka jigin n'a ji jiginna nin na dɔrɔn o y'a ko bannen. Miniti 15 kɔfɛ an b'a dayɛlɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a ji jiginna kosɛbɛ ne kɔni ta in tobili mumɛ bɛɛ a bɛnna miniti 45 de ma nga sɛw tɛ kelen ye dɛ n b'o yɔrɔnin fɔ a la an bɛ tulujini bɔn a kan k'a ɲɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la i t'a ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔ fana dɛ an b'a su tulujini n'a duntalaw an bɛ tulujini dɔɔnin bɔn a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a bɔ ne ni maanaw tulujini ka d'a la koyi ngo fo tulujini min nɔrɔ ale ka d'a la kosɛbɛ n'i ye buru jala yɛrɛ sɔrɔ a la o y'a ko bannen an b'o bɔn a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a bɔ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na nin y'a selen ye dɛ an bɛ n'a nɛnɛ sisan ka sɔrɔ ka dudenw makɔnɔ kuma dɔw la n'i sɔnna k'a nɛnɛ e b'a bɛɛ b'a ɲa ni dudenw ka se ma aw kana n'o kɛ dɛ ne ni maanaw a y'a bɔ tan cogoya min na a y'a to ten dɔ ɲɔgɔn dɛ dudenw bɛna sɔrɔ i y'a bɛɛ kɛ ni video in jara o ye aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.